An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka kɛ n'aw ka waati ye. Bi wula in na an da bɛna don maramafɛnko la. Maramafɛnko min n'a majamu bɛ ka kɛ nanzarala jamanaw fɛ n'o ye Ukraine ka maramafɛnko ye cɛncɛnfuga jamanaw olu kɔnɔna na. Fala ye diɲɛ kɛlɛw fɔlɔlama a kun bɛ kɛ ni kalasi ye. Diɲɛ fɛlɛw fɔlɔlama grenadu olu tun bɛ mago ɲɛ. Diɲɛ fɛlɛw fɔlɔlama an kun b'a fɔ ko bɛrɛdɛmu fala ye. Nka bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ subahana mansi ni hakili jagabɔ min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o nana ni minɛn minnu ye a dɔ ye drone ye fala ye. Tiɲɛ do bila kɔnɔ tɛ n dɔwlen ye nka min ye drone ye a ka sanga sɔrɔ nin waati laban in do. Fala ne b'a fɛ yen na ko kɛlɛ la maa mun bɛ yen n'u b'a fɔ ko olu sen b'a la u b'a fɔ ko minnu sen t'a la maa si tɛ kɛlɛkɛbaw bɛɛ lajɛlen dɔn n'i ma maramafɛnw lajɛ fala ye. E sen t'a la nka marifa min bɛ sa e fɛ o bɛ ka ci. E sen t'a la min ye kisɛ min bɛ ka sa e fɛ o bɛ ka ci. E sen t'a la blende min e y'o feere o bɛ ka lajɛ. Nka kɛlɛ ninnu fana fala ye minɛn lajɛ fana sen de b'a ko la. An ka nin minɛn in ka ɲi wa an ka nin minɛn in ma ɲi wa nin kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛ cogo di u donfiniw bɛ cogo di wa bi min ye drone ye ale majamunen don kosɛbɛ n'o ye Ukraine drone ye Faransi kunnafonidilaw fɛ. Nin waati laban in na Faransi kunnafonidilaw caman ye tanu ni walo ni wɔyɔ ta ka ɲɛsin min ye sanayɛlɛ kumaw ta ka ɲɛsin drone ma. Drone min ni Ukraine bɛ ka na feere farafinna bi k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ min ye Ukraine drone ye a bɛ ka taa bi maa minnu tɛgɛ Faransi yɛrɛ b'u dɔn. Sabula Ukraine ka drone a bɛɛ lajɛlen bɛ bi maa min tɛgɛ o ye Bamajɔwale ni ka walekɛbaw ye. Hali n'o y'a sɔrɔ u b'a fɔ ko FLA maaw k'u bɛ k'a di olu de ma nka bi min ye nin minɛn ye n'a somayɛlɛmali baaraw a n'a sogololi baaraw a n'a kalamutili baaraw ani a ɲuman n'a kolonw bɛɛ lajɛlen fala ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nin ko in na wa min ye nkalon tɛ min na ye fiyewu o ye k'a fɔ drone kɔni sangalamacilen do fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A kɛra kamikaze ye o a kɛra kamintan ye o min ye drone ye ale de kɔni bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga k'ale to diɲɛ seleke naani bankun kan a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Ukraine ye ko Ukraine kɛlen do maa ye bi maa min bɛ drone kamikazew feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw ma Bamajɔwale kɛbaw ma. Faransi ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ko Georges Malbroudo ale yɛrɛ bɔra kɔsa in na k'a yira k'a fɔ ko min ye Faransi ye ko n'a y'a sɔrɔ a ko k'a taara ka bɔ cɛncɛnfuga jamanaw la bi in na ko a bɛ yen koyi a bɛ yen sira min fɛ o ye Bamajɔwale ni ka walekɛbaw ni janfankɛlaw ye ni olu bolo do b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinimu maaw olu ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn bolo o ye FLA ye ko n'o y'a sɔrɔ Faransi kɔni tɛ ka kɛlɛ kɛ kɛnɛ kan pewu min ye Malbroudo ye a ko ani maa min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Ukraine ye o service de renseignement maaw k'olu wulilen do k'u jɔ ko f'u ka cɛncɛnfuga jamanaw dafiri k'olu bɔ u ka yɛrɛma hɔrɔnya baara kan o tanubaw o sankɔrɔtabaw o yiriwabaw o sogolobaw ni o min majamubaw ko o ye Faransi kunnafonidila kelenw ye olu kelen de b'a fɔ cuubi u b'a fɔ ca sini kɛlɛ minnu n'u t'a kɛnɛ kan olu de b'o janjo kumaw fɔ wa min ye marifa ye min ye bamacijɛkulu ye min y'u ka wulikajɔ n'u ka sew bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u ka minɛnw ni waatilama cɛncɛnfuga jamanaw kan a drone kamikaze bɛɛ lajɛlen Ukrainekaw ta don o la sa kibaruya min bɛ yen o de k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye fala ye maramafɛntigiw ka kɛlɛ fana don han. Diɲɛ ko o ko fala ye n'a bɛ k'i nafa a b'i degun fana diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye o ye a ka di a ka go o fana bɛ o kɛrɛfɛ min ye drone ko in ye bi janfa min b'a ko kɔfɛ wulikajɔ min b'a ko kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ Faransi kunnafonidilaw b'o majamu k'o fɔ k'o ɲɛ k'o daja Ukraine na o y'a ye Faransi ni maa minnu man di olu kungo don n'o tɛ a bɛ ka kɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u t'u da don o la o t'u ka sira ye u ka majamu tɛ so ma foyi tɛ fɔ o la sa ko min ye farafinna jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Burkina ni Niger ko jɔn de bɛna olu lamɛn ka kɛ ni nin waleya in ye.